Balimao amboraka information sur 100. Ko jatika wale moko ko anga courant installation munumbe. Koube ka commencer ko installation bela de tien. Ko courant tegam be sina oube ka information minbla ko o causera odila. Malion version flade donne. Anye version floflo moume. Et comme Mali armée le 26 voilà, le 25 janvier 2026. Comme Mali armée est frappé de quai. Terreau kumbe installation incroyable comme Mali armée est frappé que koka dégâts causés à yorola. Quand fait une flâne, terreau fana collier endommage ou ya rodo endommagé doni anyo rome sanno. Ko terreau fana est attaqué. Ko parce que ko yoro frappé ko EDM mogodo de tara ko sorasu ya ese kube tara yoro ndi iripari. Ko sorasu yere da frappé de. Ne de la ka kumani fo onyena ne ma fo ngo terreau ma bara do kere mais ko terreau ka intervention kara munyi anye mu sebene parce que ne de la ka fo onyena mena ngo courantika mbe sena ngo asimi parce que uye réunion do ke aka chakalo sababu kalo fla uye réunion do ke ko ka fere ke ko ka vagabond bla ko ka ta courant installation ro fenge ko courantika mbe sa obe soro ka fo ko lu ka fotite ko asimi ka fotite ko binaka mogo de tara courant installation tien a uya plan tracé à mena bilakute. Ne de la ka vidéo kede aklibala mogo bene suis bon kata do katanga vidéo koro nyini tiena tamba tene bulu quoi tiere la wallahi foni ayere tara la jene de la ka vidéo kede nyawla somi ngo nunu be fe kataka ngo muri boko neka be fe ka vagabond do de sara u katanga installation do kataka tieni do ka orola ibita soronte tieni mbaire parce que ne be mundo marfatigi munu me kan kele u katanga installation fen kama. C'est possible. C'est possible qu'elle la fin bébala. Mais au cas mode opératoire ni quoi. Je vais être honnête avec vous. Mais c'est possible que élément parce que ni groupe kara moko do beu ou psika tieni ke kasoro leader uta kalama. Abina fo armée la dita soro moko do beu man ou beta tieni ke bar armée ke le to be tien moko ke le fla ou be fla no fait. Au cas où psika ko olu yere fanala. Mais au cas mode opératoire ni quoi. Kata courant yoro teke tan. Olu tuka peut-être fona ka soro ya damene sta mais ne kenime mu ngani kalama ou de la ka décision ta Mali service de renseignement na ko ka taka yoro diga ke pour que malien ku to bla ka buda mais même mu fara fo malien nyana munu fle fanga la bi ou be son fin be ma fanga no fait a ben ala na kratia a se be fle oro la ko depuis le 25 avril 2026 des bombardements menés par l'armée malienne contre le groupe terreau Jenim ont endommagé la ligne électrique Erelia Manantali à Bamako, provoquant d'importants dégâts. Les autorités ont ordonné à EDM d'effectuer des réparations. C'est-à-dire, Mali est bola kataka yoro gouchi. Ndaro terreau kumbe terreau de nofe wa. Mais comme Mali est de ya oro frappé. Ou de semena. Au cas où solliciter une escorte militaire. Étant donné que la région est envahie par les groupes terreau, alors que nous sommes immobilisés à ce stade, ce matin, les combattants de Jenim ont de nouveau détruit une ligne électrique de l'OMVS vers Selengue. Donc, binaka mogobu mamso ka ganforo de l'ambero nakobi. Fin fa ou jamal mali kono bobi se kake. Mais ka fo parce que au aglita la binabora ka communication ke. Comme mogo banalendo kutolu utolu balika do bamako kono. Bon, ni courant tege, ni courant fili tege, banabagato bi se ka sa docteur Soula. Est-ce que mogo parce que mogo nous flè quoi? Fin do be otolu ke, fin do be so akake quoi. Tu vois un peu. Bon ni marfata ni to dara ko bandi, ani fin fora mogo be dala. Tu vois, ni marfa ke nta ka soro gouvernement ni koko fare sona bebe dala. C'est possible. Mais ma fonga tekede. Mais ne be mungani kalama ou de la ka réunion ke moribo kone ou de la ka réunion ke ne bora ka fa wakati la ngoni ngo sone me ka ngube mugoro bla ka taka courant fili yoro fe ba foko terreau de lu parce que depuis nana ou ye malien nga waru chouin courant tege be sena depuis ni wakati masi malien be ba kalama depuis ni yoro ma adommager courant tege be sena de awo be fe ka bet ruta ka dan ndeku yar ni koko karaba turta ou ye kati goshili munkara olu ka fotite foye malien ku ka kota kala jedron. C'est-à-dire que Koko Beke Oluka Fotite. Olu Kolen Kolu passe des photos Lula. Et ministre de la Défense de Saoromina. Aou ma gouvernement ama mogo fali aka gouvernement malien beka la pour que ka yirla ko nunu yankalonte kala ou de nte tien fona oui. Un d'abord
Bamako ka attaqué, Katika attaqué, anga Kidali perdu. Auma ministre Kelembo a placé là. Ministre Kelembo a placé là. Mogo Shima changé ka ba placé là. Obise ka ketchoko jo. Mogo ma pini. Sanction mata mogo shi contrôle là. Car ça aide sababu ya tonikara. Mais munu yere kanga anga la kana la ka. O mogo Kelembo ou placé Kelemna. Olu desera ka sécurité di Malima. Olu bu placé Kelemna. Or là-bas donc au gouvernement ka kula benelido. Dans un pays sérieux, Jamana capitale be attaqué. Ka Jamana région bi, Sorasi Chama ne be démissionné ou be Chama be genga boy. Moko kele ama démissionné donc Jonga foti de dou. Jonga foti de dou. Poutine ni ikera ngakela aye Sorasi aye changement jolike. Poutine yaka ministre de la défense changé, faut chien kele be fla. Iranta bete, Europe ali Amérique kono. C'est-à-dire ika Jamana tsaka ni gerengere fasugu la ko mogo munumbu bo na tonga ma mbe kuma gele fo onyena asimika fanga be yorom na dongo do malem be kuledi malem ta foko alhamdulillah bo ni fanga be bia be ketandi maka tiende fo yana ni fanga be bindron avec etanti wadla. C'est la vérité que je vous dis. Ni fanga be bindron avec etandi donc ka fo onyena ni de kera. Nous qui est recrutement ka ankoute bini si kono bi. Bon, binaka moko fle marfa bu bulube ka yala oro baby. Olube yo be ko do turuta moko do kun. Ah koko ka ou desra koko la saba foko ay ko kala de be sina. Pour que malien ka to donc malien ka munyu aw kroko parce que ko tero tarako ka taka na conflit ke. Muna aw ma yoro sécuriser. Ni malien mu sigile ne ko Assimi Goïta be solution soro ni ko la babi nye fien ate solution soro la. Anye mou sebene kou yere de nodou. Voilà. Bamako ko be kashi la malien be koule la fambe ko courante. Voilà, a vidéo B, a fin bébé. Ko jite courante, faut ite ka sorobi. Depuis ni problème madame ne courante ke be sina. Courante ke mo joli faka. Tayere chaman dona katakata ni bolla. Soudere chaman yuka atelier ferdi o kara ka soro ni makeo. Ou yanga courant war de dum. Ou desera de. Ou be feka ni tek ni ate ni munu ne. Anga janga name. Malikuwa ngera malwori amdele assez 2000 ani la fia buwa ni se numéro 72 bire ba 72 kuna shin sogoma 7 kuanti la fosisa amdele fene pare se numéro fene pare ndaro bulbana se mala ndaro fene ni yoro berdu kuanti gele no on fene a 72 on voit pas quoi. Abala jere ya isa. Courant tegele de do. Courant tegele. Ane kalembe sena o tegele de. Ne ma fongo binaka moko ma tienu kede. Me binaka moko nana soro. Courant tegele gani. Auto turuda machi kun. Au desera di. Awa me mu fo mali on yana ni mali ni Assimi Goïta keni turo an kuna. Atenya. Ne gene tarabora nga kuma la ben korona jatisi. Wala bilay. Assimi ton kuna. Jamana teta nyefe ka Assimi ton kuna ambe kule dongo do de ça ne va pas o tene ka langini nta ala fara de la kakete mbala de dongo la doka foko seku tongara kan kuma ngalonya Assimi here sama mba fa nyana fara ne Assimi naku ye tiende ala ka Assimi sangorota na Assimi Goïta naku ko kana tiende ke mali kono ka mali jo tien kan en fait be ka Assimi jou ala ka mbemalo Assimi Goïta ala ka Assimi Goïta sangorota kaka lulu mene paratata ni mogo mgo kita Assimi ala ka bembalo naka sorabe tienka ne yere bula mena Assimi galunga ala ka lebu na Assimi galunga ala ka ke yugo fly ne bora kumala o de kumene bulu ka fo bela jere na kambe Allah